Lasa silamɛw n'a jara Alahu Taala ye an ye layidu min ta aw ye ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ y'a ɲini an fɛ cogo min na ye n'o de ye Seyidina Aliyu Asadulahi Aligalibi a ye baara kumaba min kɛ dugukolo kan n'o ye an bɛ min wele ko jinɛ kɔlɔn a ka biiru zatil alamin hakili la an ye a walanda tɛmɛ aw ɲɛna an badenw y'a ɲini an fɛ kanuɲɔgɔnw y'a ɲini an fɛ k'u bɛ fɛ an ka segin a kan an ka walawala mɔgɔw ye mɛ k'an k'o kɛ an kelen walasa u ka faamu belebele sɔrɔ nin kuma ninnu kan o tuma Seyidina Ali ka jinɛ kɔlɔn tako filanan n'o ye an ka segin a tɔgɔ ye di ayiwa an ka segin kani n badenw nin ye o ye daminɛtɔla ye mɛ ni Seyidina a balimakɛ kelen de don a ka garibukɛni kelen de don n'o ye Ali Sangare inshallah komi an ye Seyidina Ali ka jinɛ kɔlɔn in walanda tɛmɛ a bɛnna kasɛti 14 ma n'o ye 14 épisodes a kasɛti 14 Bamako arajo caman y'a joué an ka dugu Joyila mara arajo caman y'a joué mara wɛrɛw y'a joué a caman ba n badenw a bɛ internetiw sanfɛ a bɛ Google sanfɛ o baaraba bannen kɔfɛ an sɔrɔla ka livre dilan n'o ye jinɛ kɔlɔn yɛrɛ livre ye biiru zatil alamin ni Ala sɔnna an y'a kitabu dilan walasa mɔgɔw ka se ka faamu sɔrɔ a kan bon kitabu dilannen kɔfɛ sa mɔgɔw ye kitabu sɔrɔ u ye faamu sɔrɔ kuma ninnu kan u y'a ɲini an fɛ tugun ko ni Ala sɔnna k'u bɛ fɛ an ka segin a kan an kelen n badenw ko walasa hali bi faamu wɛrɛ minnu bɛ yen ni an tɛmɛn'olu kan walima n'a sɔrɔla ni dɔw b'a la wajuli sira faraw kama n'a sɔrɔ tɛmɛ kɛra olu kan n badenw ko a ka d'u ye an ka segin a kan an fana ye layidu d'u ma ko ni Ala sɔnna an bɛ segin a kan bon an ye don min ɲini Ala fɛ inshallah bi ye jinɛ kɔlɔn jɔfɛn fɔlɔ ye n'a jara Ala ye aw balimakɛ kelen fɛ n'o ye Ali Sangare inshallah ni y'a kasɛti numéro 1 ni y'o baara de daminɛtɔla ye ni maa min yɛlɛla YouTube sanfɛ Google kan n'i y'a sɛbɛn ni épisode i mago bɛ épisode hakɛ min na supposons n'i bɛ ka nka numéro 1 ɲini n'i y'a sɛbɛn le premier épisode de l'histoire de l'imam Ali et les Satan djinns dans le puits point Ali Sangare ni Ala sɔnna i bɛna a wajuli ninnu bɛɛ sɔrɔ inshallah rabbi a bɛ YouTube sanfɛ a bɛ Google sanfɛ a bɛ Facebook sanfɛ a bɛ réseaux sociaux ninnu bɛɛ lajɛlen sanfɛ n badenw u y'a ɲini an fɛ tugun ko an ka segin a kan walasa faamu ka sɔrɔ kuma ninnu kan laɲini min bɛ ko ninnu na o ka se ka sidɔn tuma dɔw la mɔgɔ dɔ wajuli kɛtɔla jama na ayiwa mankanw ka ca senkɔrɔ tuma dɔw la kuma yɔrɔ dɔ bɛ taa ka adamaden to mɛ n'an y'a kɛ an kelen kuma caman na cɛkɔrɔbaw y'a ɲini an fɛ ko basigi b'o de kɔnɔ u bɛ faamu sɔrɔ o de kan o tuma n y'a ɲini Ala fɛ baara in bɛna daminɛ kura ye Ala ka fanga d'an ma Ala ka cɛsiri di an ma Ala ka timinandiya di an ma Ala ka ayiwa a baara farifoni di an ma an ka se ka nin baara in laban hɛrɛ la inshallah rabbi ni Ala ka se ni Ala ka fanga ye n badenw Seyidina Aliyu n'o ye karamallahu wajahu bonyaw bɛ Aliyu la karamaw bɛ Aliyu la danfɛn t'o dɔ yɛrɛ danfɛn tɛ se k'o dɔ yɛrɛ n ko Seyidina Ali ye cɛ ye Ala bɛ cɛ min fɛ kira bɛ cɛ min fɛ mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ cɛ min fɛ cɛ min kɛra kira Muhamadu jugu fan bamuru ye o tɔgɔ de ye Aliyu Asadulahi Aligalibi Seyidina Ali fɛn min mana bɔ a ka jinɛ kɔlɔn kɔnɔ inshallah ni Ala sɔnna a bɛn'o sɔrɔ o tuma nin jinɛ kɔlɔn in tɔgɔ de ye pour i k'a faamu ayiwa ko ani dɔ nin ka dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na jinɛ kɔlɔn min ni Ali yɛrɛ Sangare kelen y'a kɛ nin tɔgɔ de ye o ye jinɛ kɔlɔn min ni Ali kelen y'a kɛ
ni jinɛkɔlɔ livre yɛrɛ dilannen a tɛgɛ kɔnɔ ni a yɛrɛ ka kitabu dilannen n'o ye jinɛkɔlɔ ye n badenw ni livre in ne tɔgɔ ye le livre par signe ko kitabu tamasiyɛma kitabu zatil alami a ko nin ye sɛbɛnni fura tamasiyɛma ye l'histoire de l'imam Aliyu et les Satan djinns dans les puces par signe a ko Seydina Ali ni jinɛ kafiriw jinɛkɔlɔ kɔnɔ inshallah nin ye o kitabu ye a fɔra o dugu ma Abdul Zatul Alami ko dugukolo tamasiyɛma a b'o dugu ma Birul Zatul Alami a ko kɔlɔn tamasiyɛma a b'o dugu ma Ali Badara Sangare o y'a ka garibukɛni ye n'a diyara la inshallah a b'o dugu ma n'o ye numéro ye adresse b'o dugu ma n badenw an bɛn'o don o de livre in kɔnɔ k'o ɲɛfɔ Ala ka jɔnw ye 100%. O tuma kitabu dilanna o fana y'a ɲini an fɛ kabi kitabu dilan kuma fɛ ko an ka kuma kitabu ka tugun a dilannen kɔ mais an yɛrɛ ma se ka temps sɔrɔ ka sababu kɛ baara bonyaw yɛrɛ ye an ma se ka temps sɔrɔ abada ka kitabu in yɛrɛ kɔnɔ kumaw ɲɛfɔ Ala ka jɔnw ye komi an mago b'a la cogo min na. O tuma n bɛ profiter nin sen fɛ n bɛ livre in kala k'a ɲɛfɔ k'a walawala tomi o tomi b'a kɔnɔ n tɛ tɛmɛ a kelen kan n b'a bɛɛ kalan aw ye k'a walawala aw ye Seydina Ali ka jinɛ kɔlɔnko kɛra cogo min na n badenw fɛn bɛna faamu sɔrɔ a kan e min yɛrɛ ye livre in sɔrɔ ni yɔrɔ dɔ gɛlɛya n bɛ e ma komi garibu sɛbɛnni de don ni yɔrɔ dɔ faamu gɛlɛyara e ma o tuma n'an y'a kalan k'a ɲɛfɔ e ye n badenw e bɛna faamu caman sɔrɔ kitabu in na k'i to i ka so k'i to i ka dugu la k'i to i ka jamana kɔnɔ kitabu in ye jamana caman sɔrɔ bi kitabu in an baden faransikɛ caman y'a sɔrɔ alimaɲikaw y'a sɔrɔ italikaw y'a sɔrɔ malitakaw y'a sɔrɔ amɛrikɛnw y'a sɔrɔ suisikaw y'a sɔrɔ ayiwa angilɛtɛri y'a sɔrɔ kitabu in farafin jamana caman y'a sɔrɔ magankaw y'a sɔrɔ madinɛkaw y'a sɔrɔ kuwɛti y'a sɔrɔ pakistan y'a sɔrɔ katari y'a sɔrɔ kitabu in jamana caman y'a sɔrɔ sabu an mago bɛ de sirifiw ani kira somɔgɔw f'u de ka yira mɔgɔw la k'u kɔrɔta k'u bonya fɔ k'u ka karama fɔ mɔgɔw ye n badenw bolo tɛ se ka tile datugu n badenw bolo tɛ se ka tile kunbɛn sirifiw de ye tile sirifiw de ye kalo ye hasidiya ti mago ɲɛ bɛnsɔngɔniya ti mago ɲɛ juguya ti mago ɲɛ Ala ye minnu bonya an ka tugu u kɔ Ala b'an bonya n'an faral'u kan siga foyi t'a la Ala b'an ka bonya d'an ma Ala b'an ka karama d'an ma Ala b'an ka fayida d'an ma mais n'i y'a ye karamɔgɔ dɔw ka baara bila an bɛ Imamu Aliyu tɔgɔ bɛ tunu cogo di ka bɔ diɲɛ na olu ka mission bɛɛ lajɛlen bɛn bɛ o de ma karamɔgɔ dɔw ka baara bila an bɛ Asani Huseni ka ɲɛnamaya bɛ se ka tunu cogo di Sirifu ka ɲɛnamaya bɛ se ka datugu cogo di an baden caman karamɔgɔ caman ka baara bila an bɛ o datuguli yɛrɛ kama k'a minɛ Arabi Saoudite jamana kɔnɔna na fo ka se anw fɛ farafinna yan n badenw o tuma anw yɛrɛw ka baara bila an bɛ de ninnu bɛ se ka lakodɔn cogo di ninnu mago bɛ min na dugukolo kan o bɛ se ka sabati cogo di ninnu laɲini min bɛ ninnu fɛ o bɛ se ka ban ma dugukolo kan cogo di n'o bɛ bɛn an ka saya ma an pɛrɛn b'o kan n'o bɛ bɛn diɲɛ wuli ma an labɛn b'o kan n'o bɛ bɛn an ka kaso ma an labɛn b'o kan n'o bɛ bɛn an faw nɛnini ma an jɛna ni o ye wallahi n'o bɛ bɛn fɛn o fɛn ma on est prêt à affronter toutes sortes de drames gɛlɛya bɛɛ n badenw o tuma ni mɔgɔ min ye nin faamu dun k'a fɔ Seydina Ali ye baara kumaba min kɛ silamɛya la ale ka ko man ka kɛ ko tununen ye ale ka ko man ka kɛ ko datugulen ye n badenw an ye wulikajɔ kɛ an bɛ Aliyu défend ka silamɛya défend ni tiɲɛ ye ni kira tɔgɔ ye ni maaɲumanw tɔgɔ ni maabɔw tɔgɔ ye n badenw Seydina Aliyu karamallahu wajhahu a ye baara min kɛ nin diinɛ in na kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko ni Aliyu ka npanmuru kun dɛ nin diinɛ in kun tɛ jɔ abada mais n'a fɔra ko o npanmurutigi min ye kira juguw fa npanmurutigi min ye hasidiw fa npanmurutigi min ye kafiriw fa npanmurutigi min ye ayiwa nafigiw fa o npanmurutigi min ye jinɛ kafiriw kɛlɛ Ala kama n'a fɔra ko o ye baara min kɛ ko mɔgɔ dɔw ka wuli k'o ka baara datugu k'u yɛrɛ wele ko silamɛw a sawakila a ka haramuya silamɛ t'u ye hali maa t'u bila silamɛya minɛ yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ silamɛ t'u ye mɔgɔ t'u bila silamɛya yɛrɛ minɛ kɔnɔ nka don n bɛ fɛ mɔgɔw ka nin faamu yanni an ka tɛmɛ ni baaraw ye
mi fɛ mɔgɔw ka nin sidɔn yani an ka tɛmɛ ni baaraw ye mi fɛ mɔgɔw ka nin yɔrɔ ninnu ye yani an ka baaraw daminɛ sabu u k'a dɔn ko ala ye min bonya ala ye min kɔrɔta ala ye min dawula ala ye min saga ala ye min yanga ala ye min bila kow ɲɛma mbadenw hasidiya ti mago ɲɛ juguya ti mago ɲɛ bɛnsɔgɔniya ti mago ɲɛ an ka sabali an k'olu bonya an k'olu k'an ɲɛma ye mbadenw o tuma a ka garibokɛni n'o ye Ali Sangare a sigilen don ni ala ka diɲɛ ye a bɛ ka nin gazuwa in ɲɛfɔ n'o ye Seyidina Ali ka jinɛ kɔlɔn ye mbadenw k'a liburu wɔlɔwɔlɔ aw ye mɔgɔw ka se ka faamu sɔrɔ nin kitabu sanuma in kan ani nin kuma ɲuman ninnu kan mbadenw o tuma Seyidina Aliyu karimallahu wajahu jinɛ kɔlɔn baara kumaba min kɛra ayiwa n bɛ tila ka dalilu d'i ma a bɔyɔrɔ la n bɛ dalilu d'i ma a taayɔrɔ la wallahi n bɛ silamɛya d'i ma n tɛmɛtɔ wa n bɛ layidu d'i ma fana n bɛ to ka magoɲɛyɔrɔ dɔw d'i ma komi n ye fayida caman di aw ma gazuwa 14 na n'o ye jinɛ kɔlɔn tako fɔlɔ min kɛra an fɛ wajuli kɛnɛw kan an ye sigiko 14 min kɛ n ye fayidaw d'i ma a bɛɛ la presque mais n bɛ layidu d'i ma ni sen in ta in na n'a diyara ala ye kasɛti kelen o kasɛti kelen ni ala y'o nɔgɔya ma n bɛna jiri dɔ di aw ma jiri min bɛ se ka aw mago ɲɛ diɲɛ na k'a sɔrɔ a ma siri mɔgɔ la k'a sɔrɔ a ma taa gulo mɔri dɔ la k'a sɔrɔ a ma taa foyi ɲini a fɛ fana n bɛ a fɔ a ye jiri a bɛ mago minnu ɲɛ n bɛ dɔw yira aw la ala jati kama Seyidina Ali yɛrɛ bonya kama dɔnni ye fɛn ye de fɛn min kan ka propager a man ka dogo a man ka datugu n badenw ni maa min y'o faamu i man ka tulonkɛ dɔnni na i kan ka dɔnni yira mɔgɔw la wala don an badenw n'an bɔra yen an ɲɛ b'a la a ka garibokɛni sigilen bɛ cogo min na bi nin saga in na kabini nin waati ye an ɲɛ bɛ n na n kɛ mɛ ka fani min don a ka jan forokiya la ani forokiya tɛ kelen ye n kɛ mɛ ka vɛsi don n badenw ka karawati juru siri n kana ka n sigi n bɛ fɛ ka nin gazuwa in kɛ nin cogo in na n badenw mun kama de n bɛ nin kɛ tan de anw de y'a fɔ aw ye yan k'o bɔgɔrɔ dɔn k'o tamaki bɔ aw la n ko silamɛya tɛ yecogo diinɛ ye silamɛya tɛ forokiyani don ye silamɛya tɛ vɛsi dɔ diinɛ yɛrɛ ye silamɛya tɛ dɔwɛrɛ ye silamɛ yɛrɛ ka da ala la silamɛ jogo ɲuman silamɛ ka alabato ni silamɛ ka alalabato o tɔgɔ de ko silamɛya wa n'anw y'a yira aw la ko forokiya don tɛ silamɛ ye o ti maa kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye n'an m'o waleya aw ɲɛkɔrɔ tuma dɔw la a bɛ kɛ aw kɔnɔ k'an bɛ ka aw nɛgɛ sabu anw ye aw ye tuma caman i bɛ forokiya ye an na wajuli kɛnɛw kan ani duguw la mɛ n y'a kanu ni sen n badenw n ka segin ni vɛsi aw ɲɛkɔrɔ ka jira aw la kamalennin min bɛ ala ta fɔ aw ye don o don yan ani yɔrɔw la ni a b'a jate ko cɛkɔrɔba don nin y'a bɛɛ sigilen ye funakɛnin don se b'an ye jɛnɛya se b'an ye janfa se b'an ye k'o to k'an ɲɛsin ala ma k'o to ka wulikajɔ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ k'o to k'an sɛmɛ ala la walahi hakilitigiw kan k'a dɔn ko nin dɛsɛ ma nin dɔ diinɛ na ko nin ayiwa ko gɛlɛya ma nin dɔ diinɛ na ko nin ayiwa ko kɔrɔ ma nin dɔ diinɛ na nin dɔnna diinɛ na ni ala danaya yɛrɛ de nin bɛ limaniya di hakilitigi dɔ ma kamalen min bɛ k'i yɛrɛ to diɲɛ bolo sungurubɔya la ayiwa kamalenbaya la nantankɔrɔya la mɔgɔtigi min bɛ k'i yɛrɛ to diɲɛ bolo sungurubɔya la kamalenbaw nɔfɛ nangarabaya la nin bɛ fɛn dɔ di e ma k'a fɔ ja mɔgɔ bɛ segin ala ma k'a sɔrɔ se b'i ye fanga b'i la i ma dɛsɛ i ta ma tiɲɛ i ma kɔrɔ ye yɛrɛ walahi nin bɛ o lesɔn di aw ma ani ne ma ani diɲɛ bɛɛ ma fo ka dugukolo meleke n badenw nin diinɛ in tɛ yɛrɛ yira diinɛ ye ala dɔn ani yɛrɛ dɔn diinɛ don danbe diinɛ don jogo ɲuman diinɛ don o tuma n ye vɛsi ne don nin kama n'o ye faama fili ye anw fɛ yan n badenw nin ye faama fini de ye anw fɛ yan mɛ i k'a dɔn walayi fɔ mɔgɔw de k'a dɔn ko vɛsi ala mago t'a la forokiya ala mago t'a la jalamugu ala mago t'a la kɔlɔsi ala mago t'a la forokiya bɛ min na vɛsi bɛ min na jalamugu bɛ min na kɔlɔsi bɛ min na ala mago bɛ o de la n'o dilanna n'o tilenna n'o dara ala la n'o dara kira la walahi n'o dara tiɲɛ na n badenw o de bɛ wele ko silamɛ ɲuman o de bɛ wele ko mumini
o de ye ala jɔn ye ala mago bɛ maa min na anw na o y'o de ye mais i ka forikiya ka bon o t'i don alijinɛ kɔnɔ o t'i kɛ maaba yɛrɛ forikiya ka dɔgɔ o t'i kɛ alijinɛ kɔnɔ den ye o t'i kɛ maani ye o t'i kɛ maaba yɛrɛ vɛsi donna o t'i kɛ maaba ye o t'i kɛ maa ɲuman ye o t'i kɛ maa jugu yɛrɛ adamaden jogo de bi maa kɛ fɛn bɛɛ ye n'o ɲɛna a b'i ɲɛ n'o tiɲɛna a b'i tiɲɛ n'o kɔrɔtara a b'i kɔrɔta n'o lafura i bi dɔgɔya sigi yɔrɔ la ani yɔrɔ bɛɛ badenw an y'a kanu ka jinɛ kɔlɔn de ɲɛfɔ aw ye inshallah nin ye a premier épisode ye n'a jara ala ye inshallah liburu yi an bɛna don a kɔnɔ inshallah n'a jara ala ye an bɛna a daminɛ ayiwa ni fɛn minnu bɔra a kɔnɔ a bɛna olu lamɛn an bɛna a daminɛ yɛrɛ la n'o ye liburu in yɛrɛ préface fɛn minnu b'o kɔnɔ inshallah an bɛna a daminɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la silamɛya tiɲɛ min ala k'an bila o sira kan ala k'an balo o sira kan ala k'an fatu o sira ɲuman kan an ka taaba silamɛ su minnu y'an kɔn ala ka wele la ala ka saya kuma lafiya ye ka bɔ tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen la ka bɔ ɲaniw bɛɛ la ka bɔ gɛlɛyaw bɛɛ la an yɛrɛ ka jamana ala k'a basigi ala k'a kisi ala k'a tagan karamɔgɔ minnu delila ka jinɛ kɔlɔ baro bɔ an ka foli n'an ka barika da ni waleɲuman dɔn bɛ ɲɛsin u ma ka dugawu k'u ye suja ni kɛnɛya labanko ɲuman ni lafiya ala k'a di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ni kira hɔrɔma ye ni seyidina ali yɛrɛ ɲɛda bonya ye sɔli ala rasulu o tuma ni livre in n'o ye nin kitabu sanuman ye an bɛna baara in daminɛ ni ala ka jɛn ye on cherche la protection auprès du Seigneur de l'univers contre les mauvais hommes contre les mauvais djinns et contre tous les maux de la création mbadenw kuma ɲɛbila an bɛ o daminɛ nin kitabu in kɔnɔ n'o de ye an bɛ fɔlɔ ka taga ɲini sangaba ani dugumakolo daba Allahu Taala fɛ a ka ne n'aw kisi ka bɔ jahanama tɔɔrɔ ma a ka ne n'aw kisi ka bɔ sɛtanɛ yɛrɛ danganen tɔɔrɔ ma a ka ne n'aw kisi ka bɔ adamaden jugu tɔɔrɔ ma a ka ne n'aw kisi ka bɔ jinɛ kafiru tɔɔrɔ ma wa a ka ne n'aw kisi ka bɔ ala ka danfɛn bɛɛ tɔɔrɔ ma mbadenw ni jɔn bɛ fɛn o fɛn kɛ fɛn fɔlɔ min bɛ ɲini fɛ o ye ala tanga ɲini ye ka bɔ nin cɛkɔrɔba danganen tɔɔrɔ ma laayinu rajimu ala ye sɛtanɛ min daga ni k'a kunnagoya k'a dɔgɔya k'a gɛn ka bɔ a ka nɛɛma na ala ka daga b'a kan ani ala ka halaki mbadenw n'an bɔra yen dun o nɔdala le tout puissant le sage le clément qui manifeste sa clémence le miséricordieux par essence et par excellence le Dieu qui a débuté et qui termine les choses mbadenw n'an bɔra yen an bi an sinsinni ala tɔgɔ barikama ye fanga bɛɛ bi segin ala min ma masa min ye dɔnni masa ye masa min ye masakɔrɔba ye masa min ye hinɛ lɔbɔlen masa ye ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala ye masa min ye bonya ni ko bɛɛ cɛɲi tigi ye mbadenw masa min ye ko daminɛ n'a bi ko laban ne ye nin fɔ a ye siɲɛ caman n ko kow bi ban wallahi fagaw bi ban dɔnniw bi ban kamalenbaya bi ban sungurubaya bi ban kokajɛ bi ban wallahi furigiya don na ban vɛsi don na ban ba yɛrɛ de bi ban don dɔ bi kɛ fani bi ba i la i ka vɛsi bi ba i la don dɔ bi kɛ karawati bi ba i la don dɔ bi kɛ mɔnturu bi ba i tɛgɛ la don dɔ bi kɛ i ka suliye bi ba i sen na badenw n'o fɔra mɔgɔ miiri bi jigi saya la wallahi yan'i ka sa ni ala ye si di ma cɛkɔrɔba o cɛkɔrɔba bɛ san 90 hakɛ la walima san 80 kɔ hakɛ la n'a gɛrɛl'olu la ni vɛsi ye bi k'u k'a don san 90 cɛkɔrɔba a b'a yɛrɛ ɲini ale b'a yɛrɛ ɲini ne wallahi a tɛ sɔn fiyewu k'a don a t'a minɛ yɛrɛ wa a tɛ sɔn k'a don yɛrɛ
ate vesi fe vesi tafe mbadon oye nyana maya yere ni shidira mbadon ni melekele motiya akabara keddu no esa meleke wallahi fani bi bayle bi bafanna ami soroga poplini duila ab fomma ko kasange sirgo sabani kamro melenge kike kar odobina wallahi odobina ay anguna tangarata masami yangeta oba mbota kana siga wala fiu o siga mangi mina yara fiu ami cheminga borla sitano imam aliwe abe mini bide oh mbade wallahi ni kile nuna ba masami yako dabale no be ko laba anya zizino to barka may que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed, le premier et le dernier des prophètes, l'imam des messagers des prophètes. Namura ami solli kira sanama inka no Muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam kira wala falo ani kira wala laba kira oni nabi monga almami belebele ba no Muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam anga pumo ka geleni ko nabi nyumoni kiyo ka almamidu dobini jabi ko muhammadu ni mabekle la sallallahu alaihi wasallam ko bika chogodi kira bora magan domi ab fomma ko suratama ara jaba kalo kle mugani wolon flashu safo sene ko fe ni alaka jenyi kana jerusalem misr la no beitul muqaddasi mbadon ka ara kan flaseli ni nabi nyumoni kiyo be misr kono odo kira muhammadu kara almamide kira ka almamido que la paix et le salut soient sur toute sa famille, précisément l'imam Ali et ses descendants, ses ascendants et tous les compagnons du prophète Mohammed qui étaient sur le droit chemin, l'islam, notre religion. Ambi kishini nema nyini alaba infe ako ke kira somogo bela jeleka kerengere ni nyana Sayyidina Ali no Imam Ali we ani abora minu na ani minu morala ani minu tura kira ko ni chenye islamia sra no yanga dine ami ala deli ala ga hine ula que la paix et le salut soient sur tous les prophètes et les messagers de Dieu ala ka nemana kisi yere jidi kiraw be ani nabi mom beka minu mbora ala yoro kachi ama kanambla srani monga kiraw nam nyamo ala ka bedaro nema anyo nyini ala fa inshallah. Ensuite, nos remerciements et nos salutations secours vers tous les Ahlul-Bayt, les shérifs, les descendants de notre prophète Mohammed, Imam Ali, Imam Hassan Hussein, Imam Cheikh Abdul Qadir Jilani, Imam Cheikh Ahmad Tidiane, Imam Cheikh Ahmad Amoula, Imam Cheikh Mohamed Bouye, Imam Seydi Cheikh Sherif Ousmane Malal Haïdara, jusqu'au dernier né dans leur famille. On les salue très sincèrement, car ils ont les descendants de notre sauveur prophète Mohammed. Ils ont pour nous comme des miroirs éclairés, comme des repères de l'islam. Ils ont comme des calendriers permanents. Leurs ennemis sont perdus dans ces bas mondes et à l'au-delà. C'est pourquoi Dieu dit dans le Saint-Coran, Mohammed, celui qui vous sera satisfait sans postérité. Aussi, on cherche les bénédictions, car le noble Coran a été descendu dans leur famille. Chers musulmans, chers croyants, cessons l'égoïsme et l'enviement envers nos supérieurs. Les descendants de notre prophète Mohammed ne sont comparables à personne. Mbadon, ambi Bouyemasagi, ani Barkada, ani wali nyumando amo kanga chirifuka, kokuye, noy Ahlul-Bayt we krasomgo, kadamna Sayyidina Aliula, kana Sayyidina Hasanna, kana Sayyidina Husainina, kana Imam Cheikh Abdul Qadir Jilani, kana Imam Cheikh Ahmad Tidiane, kana Imam Cheikh Ahmad Maulala, kana Imam Cheikh Mohamed Bouye, kana Imam Seydi Sherif Ousmane Malal Haïdara, kanula. Kana tukuni kana Imam la
imamu min bangna sisan u ka demaya kɔnɔna na mbadon an b'u fo ko barikada ko waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ko olu de ye an ka kira sanuma ye somɔgɔ sanumaw ye olu de bɛ i n'a fɔ dugare min bɛ kɛbɛkɛbɛ min bɛ manamana olu de bɛ i n'a fɔ taamasiyɛn silamɛya taamasiyɛn ɲumanw olu bɛ i n'a fɔ silamɛya jiri filaburu ɲumanw a filɛretu ɲumanw k'olu de bɛ i n'a fɔ calendrier min a date tɛ ban calendrier min a ti kɔrɔ n'i y'a filɛ tuma o tuma e mago bɛ date min na i b'o sɔrɔ a kan ko sirifin ninnu bɛ komi o ɲɔgɔn na i k'a dɔn ko jugu minnu bɛ ninnu na diɲɛ na yan k'u mago sara jugu ninnu mago fana sara lahara ko Ala ko kuranɛ na Muhamɛd mɔgɔ minnu bɛ Muhamɛd juguya ni Ala bolo kɔtigɛ mɔgɔ minnu b'i juguya ni Ala bolo kɔtigɛ ya silamɛw n bi a fɔ aw ye an ka fara hasidiya la an ka fara juguya la an ka fara bɛnsɛngoniya la an ka fara ɲɛngoya la an ɲɛmɔgɔw la a n'an ka maabaw la ko sirifiw n'o kira somɔgɔw ye u ni maa ti kelen ye u ni maa tɛ se ka da ɲɔgɔn ma yɛrɛ bari o mes chers croyants nous allons vous expliquer la guerre de l'imam Ali et les Satan djinns ou diables dans les plus satanés par signe la terre par signe. Cette guerre est faite après la guerre de Sakasougou. Je parle avec des gens qui ont l'esprit ouvert, qui pensent, qui croient en un Dieu unique et éternel. Ngoya Slameu, Amina Kuma Aoude Yen, Kitabu Nkono, Amina Kuma Aouye, et Imam Ali, no Sedna Liwe, Ani Jine Kafriwe, Kaleminge, Kolongono, Walma Dukolo Tama, Shema Kano, et Jine Koloe, Amina Ode Nyafo Aouye, Konin Kalein, Nia Soros Lamoe, Kale Chamanke, Krengena ko saga sugu kɛlɛ banna dɔrɔn kɛlɛ min tugura la ko de kɛra nin kɛlɛ in ye mais n bɛ ka kuma mɔgɔw de fɛ mɔgɔ minnu hakili dayɛlɛlen don n bɛ ka kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ kalan kɛ n bɛ ka kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu hakili sigilen don n'u dusukun dayɛlɛlen don tulo ma jɔlen don walahi n bɛ ka kuma olu fɛ minnu dalen bɛ Ala la n bɛ ka kuma in de fɔ olu ye. Moi, Ali Badara Sangaré, j'ai fait la traduction de la guerre Burzat-Alami en français, car il y a beaucoup de gens qui ont entendu cette histoire. Donc ils m'ont demandé de la traduire en français simple pour qu'ils puissent bien comprendre. C'est pourquoi je me débrouille de la traduire de façon simple, langage facile. Mbadon kone Ali Sangaré, nye mangaye ngo nye nin kitabu inglande no ye Seydina Ali ka jinɛkɔlɔ kitabu ye n y'a dilan k'a kɛ tubabukan ye n'o ye français ye sabula mɔgɔ caman ye kitabu in kumaw mɛn n'o ye histoire in ye jinɛkɔlɔ kisaw mɛn mɔgɔ caman y'a mɛn nka u t'a sidɔn caman y'a mɛn u ma deli k'a kitabu yɛrɛ ye u y'a ɲini suguw kɔnɔ u m'a sɔrɔ u y'a ɲini yɔrɔw la u m'a sɔrɔ o tuma u y'a ɲini an fɛ o la ko n'an tun bɛ se k'a yɛlɛma u ye k'a kɛ nansarakan ye tubabukan min ni u bɛ faamu sɔrɔ a kan n'a man gɛlɛn ni a faamu bɛ nɔgɔya a fɔ min ma ko kan nɔgɔma ni faamuni o tuma ko n'an bɛ se k'a yɛlɛma k'a kɛ tubabukan ye faamu ka se ka sɔrɔ n badenw k'o kun ka d'u ye o kɛra min kɛ an y'an débrouiller o kɔrɔ ye an ye an timinandiya n badenw ka nin livre in dilan français la walasa a ka se ka faamu garibu sɛbɛn don. Avant aujourd'hui, depuis des années passées, moi, Ali Badara Sangaré et mes disciples ont commencé à expliquer cette histoire, cette guerre, dans les cassettes audio et vidéo, lors de cérémonies de prêches. Mais on n'a pas pu terminer cette histoire, on a pu faire 2 cassettes seulement. Mbadon, aka don yani biche, okoro yani anga gazuwa temeni nche, jine kolo mimbana veno cassette tan nane yano ideche. Sanjan temeno na ninga ewa demison farala ɲɔgɔn kan an ko an bɛ jinɛkɔlɔ barow bɔ ka masalaw bɔ wajuli kɛyɔrɔw la n badenw an ma se k'a laban a siɲɛ fɔlɔfɔlɔ la kasɛti 2 dɔrɔn de sera ka sɔrɔ an fɛ jinɛkɔlɔ la et pour la deuxième fois on a commencé cette histoire en audio et vidéo nka tako 2nan na k'an y'an jija ka nin histoire in kalan
aywa aw ye sona o kore cachette la ani vidéo la. Dieu nous a aidés. Masallahu ta'ala en effet, nous avons pu ramasser tous les essentielles parties de cette histoire dans les cassettes. Anzala kanjija ka histoire en Europe mabaw no ni kisa en Europe mabaw be faranyonga ka cassette no audio et en vidéo. Nous avons fait 14 cassettes, 14 volumes pour expliquer la guerre de Birzat al-Amin. Anye cassette tan nani de ke djine kologne folla mowe. Dieu merci. Ambi ala fo kala barkada. Les 14 épisodes sont sur l'internet aujourd'hui. Google, YouTube, etc. Mbade ko cassette tan nani mbi sur internet kabi Google ka YouTube ka ona nyogona pour les recherches ni mami faga nyini iba do épisode l'histoire l'imam Ali et les Satan djinns. Point Ali Sangaré. Par l'aide de Dieu, voici le livre de l'histoire des Satan diables et l'imam Ali dans les plus satanés. Mbade on connaît Alaka djenye niye Sayyidina Ali ka djine kolo livre de ye. Ces livres attendent des yeux qui lisent. Konin kitabu imiga nyeu kono nyemunu mi sebenu kala qui apprennent. Nyemunu mi fonta qui veut comprendre cette histoire. Nyemunu mi fega famu soroni kisenka et la religion musulmane d'autrefois. En islam yere kunu mo minu mi fega famu soroka ko kitabu imigo lukono. Qui veut aussi connaître l'imam Ali. Mo minu mi fega Sayyidina Ali reshidon kolin kitabu imbolu makono les muhajirin mo minu mi fega muhajirin o shido les ansar mo minu fana bi fega ansaru don ansaru yere muye kolu wala ko kitabu mi golu tiku kono ku kana kala. Les djinns et beaucoup de choses et beaucoup de merveilles dans ce livre. Ko djinno ni mam fega djinno ko shido ani fawro chama wore ni mam fega ko shido otuma kibi jigi libru ngona il famu chama ndoro oka. Madame, ce livre est marqué par les 26 lettres d'alphabet français, de A jusqu'à Z. Et les petits A, petits B sont des compléments des parties de la lettre majuscule. Madame, akado konin kitabu yunkono angeme ga sigi ka damene sigininde alphabet la nasarakan A fogata se Z ma anye kitabu yin sigi no e apmaba we majuscule ani aywa zeri mabaw atuma ko angla ka afitini ni befitini fanake no e minisukili ko de ye madda falawi. Madame, il y a beaucoup de paroles dans les différentes parties de ce livre. Ako kuma chamo mbene kitabu nkono entre autres nous pouvons citer d'où nous avons tiré ce passage. Olu machama imbetse ga fo nga mi nyefole fona ki awye anye kitabu inyere soromini anye kisa yin soromi anye masala yin soromi. Au côté de nous, comment les prophètes et ses compagnons se sont retrouvés dans cette vaste forêt jusqu'au rassemblement de tous les disciples du prophète Mohammed. Père et salut sur lui. Fenjamo me libru ngono nga mi na mi fo iye libru ngono anye kitabu yin soro mini no e pumanga yin soro la kabo mini ambo lakale ani kele sahaba yere tunna chogodi fukatu yere soro kungo kolo ngono kolu nyebina fo ko fukata se sahaba u beka faranyonga makire nyekoro ko bane ko fe. Vous trouverez l'intervention du prophète Mohammed après les faits à la fin de ce livre dans les 3 étoiles et 3 tirets. Ako kitabu in labana abina joloni sabasoro ani terenin zaba abina joloni sabaye ka terenin sabaye joloni sababi ke sanfɛ terenin sababi ko ɲɛfɛ mbadenw ko o de ye Muhamadu ka weleda ye Muhamadu ka kangarida ye ko ninnu bɛɛ kɔfɛ jinɛkɔlɔ baara bannen kɔfɛ Muhamadu ye mun fɔ mbadenw k'a bɛna o de sɔrɔ ka bɔ o yɔrɔ in na. Oh Seigneur, j'implore ton grand nom pour nous aider, pour nous protéger, pour nous faire rejoindre aussi des gens de bien grâce à ce livre.
ala mba ɲini fɛ se bɛ e ala min ye fanga bɛ e ala min na e ala i k'an kisi i k'an taga i k'an sanuya i k'an fara maa ɲumanw kan ni nin kitabu in yɛrɛ hɔrɔma ye n badenw an ye kitabu in dilan san 2017 san n badenw an bɛ san 2018 de la nin waati in na inshallah nin kɛra en septembre 2017 livre in dilanna 2017 septembre kalo inshallah o ko an bɛ sɔrɔ ka na se propriétaire ma n'o ye an yɛrɛ ka adresse complet bɔ dugu ma n badenw n'o banna an bɛ sɔrɔ ka don histoire in yɛrɛ kɔnɔ n b'a fɛ ka kitabu in préface kalan ye n bi a tɔni da kan propriétaire c'est votre fils votre élève du nom de Ali Badara Sangare je suis prédicateur je viens de Strakolodia de la commune de Ngolobu cercle de Dieu la région de Koulikoro dans le pays Mali depuis à moi 16 ans je prêche je suis le fils de Draman Sangare et de Awa Sidibé à Strakolodia de la j'habite à Médine à Dioula j'habite Sokura S près de l'école du Misla, à Fana, Genyeka, près du cimetière de Fana. À Bamako, Yirimojo Kadobu. Mbadeo, Ngo Akado, Adengedo, Anabarmake, Ani Aka Kalandeni, Noy Ali Sangare, Wajuli Kalado, Alakadine Straka, Kabos Strakoro Jedala, Ngulubu Kominina, Duela Circle, Lukuro Ereziona, Mali Jamana Konana, Kabi Anshi Santana Woro. An ye baaraw bila ka ɲɛsin ala ko ma n badenw ka wajuli minɛn ta ka bɔ o la Dramani Sangare den do ani Awa Sidibe den do ka bɔ Sirakɔrɔ Jɛda la n'i b'a ɲini Sirakɔrɔ a bɛ quartier min na o tɔgɔ de ye Madine Sirakɔrɔ Jɛda la Médine Dioula n'i b'a ɲini a bɛ sɔrɔ Dioula Sokura S de la Dimisila kɛrɛfɛ o ye ekɔlisoba dɔ ye Fana n'i b'a ɲini Fana a bɛ sɔrɔ Fana Geɲeka la kaburu dɔ kɛrɛfɛ Dioula sira kan juste Bamako n'i b'a ɲini a bɛ sɔrɔ Yirimajɔ Kadobugu la inchallah o ye an ka adresse ye ka sɔrɔ ka numéro di et retrouver tous ces prêches sur internet YouTube Google Facebook Messenger WhatsApp Imo Viber etc n badenw wajuli ninnu bɛ sɔrɔ internet kan a bɛɛ inchallah adresse email alisangare81@gmail.com Mbadon rien que la vérité faut être tiembo a faut être se ka tiemp mais amina bare ndam ne sisan no ye gynécolo yere comme ngumi ka préface de fille amina gynécolo yere damna l'histoire de l'imam Aliou paix à son âme et les mauvais djinns dans le pays akoni Seydina Ali ka gynécolo mansala de boto ya ouye danga be gyné kafiruka Allah Djembe Aliouma. Nous nous mettons sous la protection du Dieu Tout-Puissant contre les bandits djinns et contre tous les maux de la création. Amiela Trangini Kaboy Danvembe Toroma, Djine Kafiru Toroma, Anela Danvembe. Nous commençons par le nom d'Allah, l'omniprésent et le clairvoyant. Massamime Bada Abitoy, Agnebe Febela ou à Klobe Febela. Que la paix et le salut soient sur notre sauveur prophète Mohammed. Allah ka neman kasi jidi kiraka no ya kundige. Mbadon garanta no ye plan la belebele ba damne. D'où avons-nous tiré ces passages? Ako anye ni kitabu yin kuma soro ka bon mininde. Ikluma jo. Anya soro ka bo yoro mi ibino me. Inshallah. Nous avons tiré ce passage de Mohammed, le fils d'Ishaka. Le grand voyageur eut aussi à rencontrer ces mêmes passages. Quand il y a une masala mafle kabo Mohammed ibn Ishaka la, ko il y a une masala mbo anye, ko ani jago kelabou, ani voyage kelabou, tama kelabou, olu fana ye ni masala mbo anye. Ni mami ye kitabu soro larabu ka jago kelabou ka kitabu soro iba soro ni masala mbo chamana o chama ye ni masala shiri ka fo hakika do Muhammad ibn Ishaq fana o fana ya lakale
mbadon alagaleba kachan ngani Muhammad ibn Ishaqa ta ko ke dalwe ko yira awla ani no mi jaire mo berbe sauditi ni saga temene ina no kumi jago ke kunyi voyage kala bay tama kala kuno duguni nyonje o nyini nga ko jine kolongo ko tiendo agalondo obo nyefi. Nous avons aussi tiré ces mêmes passages dans les cassettes de Seydi Sharif Ousmane Madani Haidara. Mbadon en vrai ni kitabu impma anya soroka bo an karamo Seydi Sharif Ousmane Madani Haidara ka mangan koro temenu na nous ya ka cassette temenu yi. Ils ont raconté ce qui s'est passé entre l'imam Ali et les mauvais djinns. Nous nous de fait la kale anye fait min temena Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu fait min temena ani djinne kafiru che djinne kolola nous nous de Allah kale anye. Ils ont dit que le prophète Mohammed paix sa sur lui a dit au lieu de koko ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam. Lorsque la guerre de Sagasogo a été faite par les musulmans et les mécréants, Gazoua Sagasogo, ils sont venus se reposer un peu. Mbadon ko tumamina ni Sagasogo kele kera salama ni kafiru fe ko ala kira de côté sallallahu alayhi wa sallam tumamina Sagasogo kele kera salama ni kafiru fe mbadon ko sagira kana ku binu lafien bodoni. Le prophète Mohammed et les musulmans ont trouvé la victoire dans cette guerre par l'aide de Dieu. En ce moment, les Muhajirin et les Ansar étaient rassemblés. Mbadon ko atuma kira sallallahu alayhi wa sallam ani islam wiye kalamin ke oni kafiru ko ala ye siri islam ma ala ye fagade islam ma wiye tatu kafiru la ye sesro kafiru ka kado nyama mine kado bo jena pep kado do islamia la hakika yere mbadon ko kera o yasro muhajirina ani ansaru faralendo nyogonga amba nyini ala fe ala kandeme ala kan fara nyogonga salamu wa tasim bi ablillahi jami'an wala tafarraqu. Hey ay ñoo mene juruba kelena hey akana fara ñini foye shen chama ni alaga kuma de anga ñoo mene islamé jurula anga na fara anga ñoo mene balama jurula anga na fara anga ñoo ndeme singiela anga ñoo ndeme jamana kono diala anga ñoo ndeme adama diala anga na fara مغامغكو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله تعالى وسلم أو كان اليوم منه أو كان يافا نيوما أو كان أتغد نيوما أي من فنايا شدو أو كان أبه سيغا فويت ولا والله أو كان أبه من فرنا با شدو تمامبا ني إسلام فيه مصر كنو kala yoro la wajuli kero la akademe o kono ay to anga be bamana mba fo koni kogo prana basabi douala o te onga kogo koy o te onga basaw koy sab onga kogo mune anga bi basaw ba preka do kasoro wotala yere o bi komina ay to anga nyomne anga fara nyongo fe mama anga fara hasidiyama anga fara bezon nyoma anga fara jugiyama anga nyowon deme an sekola anga hine nyona anga antaga di nyoma ni mogo ma do anye masami yanda obado islamu wa to anga be wakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni saga ya soro muhajirina ni ansaru fara nyonga madam aye asabe muhajirina nyefe 1 ka asabe ansaru nyefe 2 anjigina duguma anya asabe msamanina muhajirin. Ce sont les gens qui suivaient notre grand prophète Mohammed dans son premier jour de la Mecque vers Médine.
ako muhajirina e joni yere de muhajirina we mo de mo minu mbora maka nga wode do tuma mina ni toro buyana kira ka maka nyani buyana kira ka maka faso ya gen faso ya toro faso bana kira bayna agene boto bado mo minu ngoni muhammadu tara on titoya ka bwa kira no fe olu de welela ko muhajirina ijandola mbado faso ka kife o ka gele faso ka ke mogo fe o ka gele fa ka soro ichena walma fa ka soro faso deserila wallahi faso ti kanu ati soyila yere ati tugila fu ka desay falila fu ka desay malolila fu ka desay lablalila fu ka desay jashilila o bi soro ka tugila siza kaundedo ani ko injino da kirata ingara tede ma ba beta kirade wa kiraw beta kiraw chogode la faso ti sonti fo ki tan nu yi tan ki tan nu ya soro ye nege o bi soro ko se buila ko on dengani do ne fa korake denge demuso folo denge do balma juru jaw mi sama kana sabo desekeri la nu yere klali dare ku yi mogo sa mbado mogo ti juela ble ba foka awa ko anga modo ko dangante do kasrolu yere de mogo sa mbado aba jando ala na faso bana awla akana dimi ni faso yi gen ibi ala foka ala barkada ni faso banila kana dimi ni faso manye kana dimi imiri ka kira la no muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam awalla makane faye magangaye madon awalla yende mokaw ye magangaye dunanta créé awalla yende maganga originaire d'origine maka mais autrement d'origine maka kira fatura awa ka soro kira mabange doko kalworo doko gasagare kalworo ko kira fatura doko no ko kalworo ko fe fatio ko kalworo ko kira de bangina muhammadu min bangina yatme diala fatte bamso ye asindama sebenin kele hake kitabu do kote ka blakata sadi kamso alimatu fe o ka sindama o ka lamo mbado alimatu ye kira bayin lamo fa shi sirata nani wa mbado fa korobara doni anana di abama no ye sida aminata mbado kira belebele bayin asisa woro dun abtuga demsanu ye obiga to sigu fawsenga abdemsanu ye obu fawwele baba abdemsanu ye obi klobolo faw no fe mbadon a tamami no karasa kira yere ya ye ale na babi nyonve ani uka jomso no e umlemana e ewa kira ya don ko kodobe anaka demsen ka sito sanworo hakela atoro ka gera bala aba fomma otuma baba bemini ma ne fa bemini mbado anga kiren manima ko kiren hine kiren magari kiren abtogi damo kasha bala ma ne fadum mbado ko gelera jichira banyaka jichira ni kira banyaka shi sanworo o kera minge aslama wika do sayda aminata ko mi febe bi dogo fosaya amana dogo chogo na naba tabatina amana ke chogo ananyedo sayda aminata ko adema ako muhammad ifatoko kunye abdullahi inyebe abdul muttalib minaya o dengedo inyebe abatalib minaya o korake de kunye ifai Mohamed ifa de fatura ifa fatura Mohamed ifa shube madina re dugu do be an kere fa ko madina ifa shube
mbadon kera minge kire bele bain ani abassanma ino seda aminaye ani uka barakala no ga jomso ka famuna umlaymana nunu mogo saba de yesre mine sena doko kunne sena ko kuma yela na fena mbadon u yesre mine ko bamso bita facha kaburu yira dingala no toy Muhammad mbade nga kaburu yazura pekera haramu ye bi onga klina saba onga doni buyana ni kira ka doni onga karamo ga doni buyana ni ala yere ka doni mbade ni ya halakini tachene doni onga kira batara ni kira ye kaburu la no ye Abdullahi kaburu ye kata jira dingala dingana ka demsiya ku sil kaburu nuna ka tasi u bangabala u ka dugo ke ayi nimbe asro kire ma ke kire abe demseni yala mbadon aya hakli to aka shula mugo shudo ka nyino ko aka galati ban na shudo ka nyino ko aka nyani tiban toroti ban shu mugo be aka fen fladela e duaw wa sadakat aga dugaw ani aga sadakati les bénédictions et les sacrifices ay dugo ke aka tabas la meshuye ay sadakati ubo aka tabas la meshuye aba jandwala mbadon wallahi ay nyumayo ke tabas la meshuye nunu ne wulila mbadon kubita Abdullahi kaburu jira dengela noy Muhammadu ye mago be yoromina ikluma jo fe ibina famu soro oka mbadon atuma kira sallallahu alaihi wasallam ana basamanu ka barakala wa yasramne mbadon mana sunya boloma fu nana se madine nana se kaburina kabur barkamai dametigi kaburi funange kaburi toroba kaburi nimbe pena nin chakle ma sabu kodoma kuno abi fendo toroba wore to do tabu do ko afatura shisa mwani duru do ko sambisaba mbadon afatura ka to demisen yala ka fatu fana ka musoto samwari duru hakela ko to dinyala wallahi mbadon ibado ala ye kren jarabi ibado ala ye kren toro ibado ala mogo be kren nela mbadon ni ala mogo bi la fala ki toro abi nyani pour que ka don ni ba fe wala ni yemi fi dala ni boka mbadon mala sunya boloma tumamina no tara ni kaburu de ina sakito uboto kaburu de ina abwa ko digana shudugu klama fe saya melekeli mauti nyishi sida aminatama wa saya meleke minti magari meleke minti hine meleke mi wallahi hine tadskuna meleke mi na jora minga boke ati kofla mugo tafuila wallahi wi bulu mana bonna kan ni bolay kabini musorba nyimay nimine kabo adingeni bulu no Muhammadu ye ko kolon kono shudugu klama fe anu ka barakala no umlemanay madum ma tiga kama mala surunya musorba ya fatura me aka mala ba kare muyede ako Muhammad kunna rajulan Muhammad kunna rajulan Muhammad être homme être homme ayni fo création saba ni asoro faso ma kira gen flo faso ma manga yere ke flo bebe hine kira la mais bamso ko kira ma Muhammadu ketche ja bamso ya do ko do behu être homme badon ay ketche aslama o sayyidina ali ka jina kolo jofen flo a obina an kore ko wati manjable wi papini dama ko wati tote breble oh nyi leydu minta mi hakli toala no ye jiri koy no ye anga fayda we mi hakli toala comme nya foy tumna mi hakli toala kashati kelon kele mbi jiri do di ama aba mo nyani mi inshallah mbadum e jiri do be ko ngunye do ba wala ko kunye abega kan kunye de ye alaka danina jiri folo min dara ala fewde kunye aba jandola kunye ni mami mi se suratul ikhlas la no yaqulu wallahu
bismillahir rahmanir rahim qul hu allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ni bisenina ngunje sun ni tenendo yija o kan ni alamsa do yija o kan do mana no gemo be kan menin do flay ne kan so ben tenen alamsa inshallah ni yosro wala ha clip ma never deserve ma ibi murudo ta ibi na kunye suna mbadon ibi imunu kunye sun krafa ibi fa ninkala no bismillahir rahmanir rahim qul hu allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ibi ninkala shen wolofla ka kunye sun lamini shen wolofla no bana dun ibi soroka muruke ka kunye sun bulu doni tige iba fo ala mogo minnu banana n'u ye kunya tigɛ k'u b'u furakɛ n'u tora la n'olu jansa nini i ye tigɛ ko fɔlɔ min kɛ i b'o fili duguma i b'o fɔ k'a fɔ ala mogo minnu ye kunyabulu in tigɛ u magow kama ni magow ma ɲɛ n'olu jansa nini n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ k'a tɔ tigɛ n'i ye muso ye k'a siri siri naani n'i ye cɛ ye k'a siri siri saba n'i y'a tobi k'i ko k'i min a bɛ banajugu kɛlɛ a bɛ mɔgɔjuguw bɔ mɔgɔ nɔfɛ a bɛ sitani bɔ mɔgɔ nɔfɛ hamina ko amina ko bɛ jɔn banaw ni farikolo tɔɔrɔw la a bɛ nin bɛɛ wuli ka banaw kɛ ka olu kɛnɛya ka bɔ farikolo la ka tila k'a tɔgɔ ye di mɔgɔjuguw gɛn ka bɔ mɔgɔ nɔfɛ ka jinɛ kafiruw gɛn ka bɔ i nɔfɛ n badenw n'a y'a kɔrɔbɔ a n'a ye walahi mɔgɔ min tɛ sunɔgɔ yɛrɛ fiyewu sogongirikaraw ni manamanakow ni fɛnw a b'olu ye a jaabi wuli a jaabi pan hakili sigin dɛ e ka taa nin kɔrɔbɔ ka na bani n'a ye nin ko bɛɛ siyɛn saba ni cɛ don ni muso don siyɛn naani a k'i min n badenw a bɛ kɛnɛya sɔrɔ walahi a bɛ basigi sɔrɔ a bɛ kisi sɔrɔ a bɛ tanga sɔrɔ inshallah n ye nin d'a ma nin gazuwa in yɛrɛ bonya kama inshallah ka layidu d'a ma fana ni ala sɔnna a bɛna fayidaw sɔrɔ ni ala sɔnna a bɛna jiriw sɔrɔ minnu d'a ma dɔɔni dɔɔni ala yɛrɛ ɲɛda bonya kama silamɛya yɛrɛ bonya kama seyidina aliyu yɛrɛ bonya kama n'o ye kalimalahu wajahu ye hali ni mɔgɔ ma dɔn ye ala min ye n da n'o ɲɛ b'an na o bɛ n dɔn o bɛ n sara min mun ɲini aw fɛ dun silamɛw n'a bɛ nin baara ninnu kɛ a ye dugawu dɔɔni sama ka garibukɛni ma n'o ye ali sangare ko hakili min bi an na laɲini min b'an fɛ nin diinɛ in jɔli la ko ala k'an dɛmɛ a la an ka se ka nin diinɛ in jɔ an ka se ka nin diinɛ in kɔrɔta an b'o ɲini a fɛ ka muru ta muru min da ka di ngunye sun tɛnɛn don walima alamisa don 10h kuma walima 9h kuma ka bisimilahi rahmani rahim bila a bɛɛ ɲɛfɛ ka kulɔlɔ kala siɲɛ 7 ka jiri sun lamini n'a dafara i bi muru kɛ ka kelen tigɛ o tigɛ ko fɔlɔ in i b'a fɔ ala mɔgɔ minnu banana n'i ta ye bana ye n'i ta to n'i ta ye fɛn wɛrɛ i b'a fɔ ala mɔgɔ minnu ye ngunjɛbulu tigɛ k'u b'u mago dilan n'a ye ni olu mago ma ɲɛ ala n y'olu jansa i bi fɔlɔ in fili dugu ma kana na n'o dɛ n'o filila dugu min fɛ siga foyi t'a la i ka fura ye min mago ɲɛ n'a tobi ayiwa i k'i min k'i ko tobi cogo min ka di ye daga min ka di ye ayiwa tobi cogo ka di ye bɛɛ bɛ se ka tasuma bɔ a la bɛɛ bɛ se ka taga sigi waati ko t'a la wa kocogo ko t'a la ɲɛgɛn ko t'a la foyi n'i y'a kɔrɔbɔ i b'a ye a balimakɛ ye nin d'a ma n'o ye ali sangare ala yɛrɛ jati kama seyidina ali yɛrɛ ɲɛda bonya kama nin gazuwa in yɛrɛ bonya kama inshallah k'a ɲini ala fɛ sijani kɛnɛya la mɔgɔ ɲuman ni lafiya ala k'o di ne na o bɛɛ lajɛlen ma an bɛ min fɛ tigitigi diɲɛ hɛrɛ la ala k'o sabati an ye an bɛ sira tɔɔrɔ min ye diɲɛ tɔɔrɔ la ani lahara tɔɔrɔ la ala ka don an n'a cɛ ni kira hɔrɔma ye seyidina ali yɛrɛ ɲɛda bonya kama sɔli ala rasulullah an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye ka dugawu ɲini a bɛɛ fɛ nin y'an ka jɔfɛn fɔlɔ ye seyidina ali ka jinɛ kɔlɔ kurakurayali la n'o ye n kelen ye walada min daminɛ ni liburu ye n bolo nin ye o jɔfɛn fɔlɔ ye haza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum a k'an bɛn waati wɛrɛ